السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الملك الحق المبين ذي قوة المتين هدى العباد صراطه المستقيم ودلهم على شرعه القويم وهو الولي الحميد وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله واتيعوه وعظموه في أعظم أيامه، فإن هذه الأيام أعظم أيام الدنيا، وتزودوا فيها من البر والتقوى وجانبوا الإثم والهوى، ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. عباد الله، يوم عرفة، وما أدراكم ما يوم عرفة، إنه يوم مشهود ويوم عظيم أقسم الله به لمكانته في الإسلام، فقال تعالى: والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. وقد روى أبو هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اليوم الموعود يوم القيامة واليوم المشهود يوم عرفة والشاهد يوم الجمعة وما طلعت الشمس ولا غربت على يوم أفضل منه فيه ساعة لا يوافقها عبد مؤمن يدعو الله يدعو الله بخير إلا استجاب الله له ولا يستعيذ من شر إلا أعاذه الله منه رواه الترمذي وروت عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما من يوم أكثر من أن يؤتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة وإنه ليدنو ثم يباهي بهم الملائكة فيقول ما أراد هؤلاء رواه مسلم an bɛ ala fo ka waleɲuman dɔn ka barikada masa min don ale de ye maramasa ye wa masa min don senkola masa don ka ala fo ka waleɲuman dɔn ka barikada ala b'a ka jɔnw kanda k'u bila siraw la jɛlen kan n'i fililen ye k'i yɛrɛ ɲininka n'o tɛ ala ti jɔn fili an bɛ seereya ka dɛnkɛnɛya ko bato masa si tɛ yen mun ni bato ka kan tiɲɛ la keka la fo n'a kɛra masaba alahu taala ye a kelen don kaɲa ɲɔgɔn t'a la a kelen don dɛmɛ ɲɔgɔn t'a la a kelen don a ka sanu ka bɔ denko ani musoko ma an bɛ seereya kokura ka dɛnkɛnɛya masaba alahu taala ye cidenw na fisamanti ci an ma ciden min n'a ma tana tiɲɛ ala y'a sanuya ka bɔ o ma layiru min dira a ma a y'a dafalen di hali a jugu seereyara n'a ka ci lase cogo ɲuman ye kuma t'a niw ma kafiriw yɛrɛ de ye tɔgɔ dɔ da ala ka ciden na sallallahu alaihi wasallam al aminu as-siddiq ko ala kira ye dannayamaa ye silamɛw ka tɔgɔ dalen tɛ as-siddiq ko ala kira ye tiɲɛtigi ye silamɛw ye nin fɔ ala ka ciden ma ka sɔrɔ makankaw ye nin da ala kira la alayhi salatu wasalam i juguw mana sɔn i ka dannaya ye yɔrɔ o yɔrɔ ka tila ka sɔn i ka tiɲɛtigiya ye yɔrɔ o yɔrɔ siga si t'a la tiɲɛ min don a tɛ se ka dogo abada ala ka kisi ni nɛɛma caman b'a ye a n'a ka so dunkɛ sanumaw a n'a ka sahaba belebelew ani maa o maa b'a la k'i sen da nin maa kofɔlen ninnu sen da nɔ la fo ka taa se wuli don ma wuli don ni maa min bonyana dɔgɔyama tɛ yen n'i kɔrɔtara majigin tɛ yen n'i suturala lebu tɛ yen ka d'a kan n'i donna arijinɛ kɔnɔ nin bɛɛ bɛ jɔsi ka bɔ i la i tɛ lebu i tɛ majigin fɛn min ye kunmasuli ye i bɛ kisi ka bɔ a ma yɔrɔ jumɛn n'i donna arijinɛ kɔnɔ allahumma rabbina alahu taala ka arijinɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma an b'a ɲini masaba ala fɛ arijinɛ bɛ sɔrɔ ni sira o fɛn fɛn ye alahu taala ka hinɛ an na an bɛ se ka don arijinɛ kɔnɔ n'o sira ye kuma dɔ la hali n'an ka baara kundama t'a bɔ alahu taala ka hinɛ ka bon an b'a ɲini masaba ala fɛ alahu taala ka hinɛ an na an bɛ se ka arijinɛ sɔrɔ n'o ye cogo min ala k'o k'an bɛɛ lajɛlen ye an baden alisilamɛw an ka jɛ an ka siran alahu taala ɲɛ an ka tila ka tugu alahu taala kɔ an ka kisi a ye siran ala ɲɛ o waati kelen ka tugu ala ka yamariyakan kɔ ka siran ala ɲɛ o waati kelen ala ka fɛn belebele minnu bɛ yen an bɛ se k'olu bonya cogo min ka d'a kan n'i ye alahu taala ka yamariyakan na bonya ka tila k'a tɔbɔtɔ siga si t'a la o bɛ ala kanu yira i dusukun na i da y'a fɔ dama tɛ dɛ i dusukun fana na a bɛ yen ala ye don dɔw dan k'u fisaya ka tɛmɛ don dɔw kan yɔrɔ dɔw fana bɛ yen olu ka di ala ye ka tɛmɛ yɔrɔ dɔw kan adamaden dɔw bɛ yen olu diyara ala ye ka tɛmɛ adamaden dɔw kan nin kɛra ala ka danni cogo ye siga si t'a la ala ka cidenw ni nabi ɲumanw ka di ala ye ka tɛmɛ an tɔw kan ala ye kiraw bonya n'an ye a ye nabi ɲumanw diya a yɛrɛ ye ka tɛmɛ an bɛɛ lajɛlen kan wa siga t'a la maka ka di ala ye ka tɛmɛ diɲɛ dugukolo fan tɔ bɛɛ lajɛlen kan maka de ka di ala ye ni yɔrɔ bɛɛ ye wa maka de fɛnɛ ka bon fɛnɛ ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ kan parce que so min ka bon ni so bɛɛ ye o bɛ dugukolo yɔrɔ min na o ye dugukolo yɔrɔ la belebele ye alikaba de ka bon ni yɔrɔ bɛɛ ye alikaba cokora yɔrɔ jumɛn o ye maka de ye alakira sallallahu alaihi wasallam o kɔfɛ a dalen bɛ dugukolo yɔrɔ min na n'o de ye madina ye o bɛ sɔrɔ ka tɛnkun o la wa alahu taala ye don fana bonya ni ɲɔgɔn ye ala filɛ k'an garijɛgɛ don don dɔ la n'an b'a fɔ a ma ko arafa don nin waati min n'an filɛ a la n'o ye seliba kalo tile tan fɔlɔ ye don si tɛ yen don min fisamantiya ka bon ka tɛmɛ nin don ninnu kan a ka fisa ni don bɛɛ ye Dɔnnikɛlaw y'a yira su dɔ de bɛ yen mun b'a su ɲɛ, n'o ye leyilatulu kadiri su ye. Mɛ tile kɔni na, a tilefɛla de ka fisa ka tɛmɛ tilefɛla bɛɛ kan. Kɛrɛnkɛrɛnya la, Ala filɛ k'an garijɛgɛ don don min na, n'o ye arafa don ye. Nin ye Ala ka batokɛyɔrɔw don belebelew ani batokɛyɔrɔw taamasiyɛn minnu bɛ Ala, o belebele dɔ de ye nin ye. Arafa seliba kalo a tile 9, o de bɛ bɛn arafa ma. Wa arafa fɛnɛ yɔrɔ dɔ de fɛnɛ tɔgɔ don. A nana na cogo min na, kuma caman b'a la, an tɛna fɔ an b'an da don o bɛɛ la. Nka yɔrɔ dɔ de bɛ Maka, hijiden ka hiji tɛ kɛ hiji ye ni sen ma cogo ye, hali n'a kɛra miniti damadɔ ye, o ka ye k'i sera arafa. Hali ni man kɛnɛ, i bɛ ta mobili la ka taa n'i ye arafa. Parce que o bɛ kɛ dɔw la, o maa dɔw bɛ yen, u taara hiji la, u bɛ accident sɔrɔ, sen bɛ kari, bolo bɛ kari. Dɔw yɛrɛ bɛ bana dɔ bɛ cu u kan, mɛ bana ma hakili wuli. Arafa don, jamana ɲɛmaaw yɛrɛ de bɛ mobili labila o tigilamaw ka bolo kan ka banabaatɔ ninnu ta ka bɔ n'a ye hôpital la walima u ka hôtel la ka taa bila arafa. Arafa jɔ kana ban fiyewu ko karisa nana hiji de kama k'a ma se ka hiji ka sababuya kɛ ni bana ye, o tɛ kɛ. I bɛ taga fo bana min sɔrɔ i hakili la. N'o tɛ, n'a danna farikololabana ma, i bɛ taga, parce que ni arafa tɛ yen, hiji tɛ yen. Ala kira ko ten sallallahu alaihi wasallam: alhajju arafa. Ko hiji yɛrɛ ye arafa de. Ni arafa bɔra la dɔrɔn, hiji tɛ yen. Ɔ, kuma dɔ la, o ye yɔrɔba ye ka d'a kan hiji yɛrɛ gulonnen b'a la. A don fana ye donba ye ka da kan Ala ka ciden ka fusamantiya kuma caman fɔra ka bɛn a don ma. Wa masaba Alahu taala yɛrɛ y'i kali don ninnu fana na, n'o ye seliba kalo tile 10 fɔlɔ don ye. Alahu taala y'i kali a la. Dɔnnikɛlaw y'a yira sura min bɛ kuranɛ na, n'a tɔgɔ ko suratul buruj, wasamai dhatil buruj. Ala ko a b'i kali san na, san min kɛra lolo ni kalo jigiyɔrɔ ye. Walima Ala ko a b'i kali san na, san min kɛra jɔjanfɛnw dunge ye. Barj, o ye gratte-ciel de ye, fɛn jamjanba ninnu, walima lolo ni kalo o jigiyɔrɔ. Barj a bɛ se ka kɛ kɔrɔ wɛrɛ ye mun kɔrɔ fɛnɛ n'a bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Ala kɔni ko k'a b'i kali a la. O kɔfɛ, Ala y'i kali don wɛrɛ jumɛn na? Wal yawmil maw'ud. O don ye layuru bɛ tiimɛ don min, don min n'a layuru fɔra, k'o don fɛnɛ k'ale Ala b'i kali o la. Wa shahidin, ani seereyali kɛla, wa mashhud, ani seereya kɛra fɛn min na, k'ale Ala b'i kali nin na. Abu Hurayra radiyallahu anhu, a ye hadisa dɔ lakali, Tirimizi bɛ na ni hadisa nin ye, ko Ala ka ciden ko sallallahu alaihi wasallam: al yawmul maw'ud, o mun fɔra nin suran kɔnɔ, yawmul qiyama, ko ye kiyama don de ye, walasa mɔgɔw k'a faamu. Wal yawmul mashhud, mashhudu min fɔra sura nin kɔnɔ, yawmu arafa, ko ye arafa don de ye. Wa shahid, o fɛnɛ fɔra suran kɔnɔ, yawmul jumu'a, ko ye juma don de ye. Ko nin de fɔra, maana Ala ye mun fɔ k'a kɔrɔ de ye nin ye. Nka Ala kira ye mun fara a kan? A ko tile ma bɔ ka tila ka bin don dɔ kan, don min n'a ka fisa ko ka tɛmɛ nin don ninnu kan, n'o ye arafa don ye, walima arafa bɛ don min kɔnɔ, semaine min kɔnɔ, tile ma bɔ don kan ka bin don kan, don min ka fisa ka tɛmɛ a kunɲɔgɔn kan, walima don min ka fisa ka tɛmɛ arafa yɛrɛ kan. O don kelen, la yuwafiquha abdun mu'minun yad'u laha bi khairin illa istajaba Allahu lah. Ko doni a tɛ mumini si sɔrɔ, i ba ka Ala wele, Ala deli yɛrɛ la, i ba ka o Ala wele min kɛ, Ala bɛ yafa jɔn ma ka bɛn waati min ma, n'o ye e sɔrɔ Ala wele la, ko fo Ala k'i ka duwawu jaabi. Wa k'i tɛ to Ala wele la nin don na ka sɔrɔ i ba ka tanga dɔ de ɲini Ala fɛ jurumu yafa la, walima Ala k'i kisi o tanga ɲini cogo la, ko fo Ala taala k'i kisi. O b'a yira dɔ farala don ka bonya kan. Gansan t'a to ni maa bɛ arafa kɛnɛ kan, a bɛ duwawu camanba kɛ ka daminɛ ni tile jɛngɛra kaban. N'a ye seli fana seli ani lansara, duwawu de bɛ daminɛ fo ka taa se tile bin waati ma, ka da kan o fana ye waati ye Ala ka ciden da sera o fana ma sallallahu alaihi wasallam hadisa wɛrɛ la. An ba Aisatu ka hadisa lakalilen dɔ bɛ yen, Musilimu nana n'a ye. A ko Ala ka ciden ko, kisi ni nɛɛma bɛ a ye, ko don si tɛ yen, don min ni Ala bɛ jɔn kan hɔrɔnya ka bɔ tasuma kɔnɔ don ma ka caya Min yomi arafa, ka bɔ arafa don ma. Ala bɛ yafa jɔn ma don min na ka tɛmɛ don bɛɛ kan, k'o ye arafa don ye. K'a kan hɔrɔnya, jour de ko don walima journée de ko don, sufɛla tɛ, ko don tɛ yen mun ka ca ko ka tɛmɛ arafa don fɛnɛ kan. Wa o arafa don ko Ala yɛrɛ bɛ gɛrɛ ka surunya a ka jɔnw na. A tɛ dan o ma dɛ, k'Ala b'i waso mɛlɛkɛw la ni adamadenw ye, kɛrɛnkɛrɛnya la minnu bɛ arafa kɛnɛ kan. Ala bɛ waso mɛlɛkɛw la. Aw de kun ko n kana Adama dan, adamadenw bɔncogo lajɛ arafa kɛnɛ kan. O kɔfɛ Ala bɛ ɲininkali kɛ ka sɔrɔ a b'a jaabi dɔn ka tɛmɛ mɛlɛkɛw kan. Ma arada haula, ni jama mun nalen filɛ nin, ninnu b'a ka mun ɲini ne Ala fɛ? Ala b'a jaabi dɔn ka tɛmɛ mɛlɛkɛw kan. Ne delila k'a f'i ye n ko n'Ala ye nafolo d'i ma, n'i ma dɛsɛ, i bɛ fɛn fɔlɔfɔlɔ min kɛ i yɛrɛ ye ka nafolo la, taa hiji la, sojɔ bɛ kɔfɛ, taa farida bɔ i kan na. Nin bɛ fɔ waati min a k'i sɔrɔ jama cɛ la. Taa Maka, Ala bɛ waso mɛlɛkɛw la ni adamadenw ye don min, a ka sɔrɔ i bɛ o arafa jama cɛ la. Wa kɛnɛ si tɛ yen, kɛnɛ min bɛ kiyama kɛnɛ ladege ka tɛmɛ arafa kɛnɛ kan, o kɛnɛ tɛ yen. Ka adamaden bɛɛ ye, bɛɛ kunnankolon don, fugulan tɛ maa si kun na. Ni maa min kun melekelen dɔrɔn, muso don, n'o tɛ cɛ tɛ. Cɛ bɛɛ lajɛlen kunnankolon don, a bɛɛ bɛ ten. Wa bɛɛ bɛ complet kelen na, fini jɛmanya dama tɛ dɛ, uniforme mun don, a kalacogo bɛɛ ye kelen ye. Maa dɔ bɛ se ka kɛ uniforme na, mais a ka modiw tɛ kelen ye. Arafa kɛnɛ uniforme donba bɛɛ ka modi ye kelen ye. Tafe kelen de sirilen don cɛ bɛɛ la, ka birifini dɔ biri i kan na, n'o ye serviette dɔ ye k'o da i kan na, bɛɛ bɛ ten. Maa ta tɛ dulokiba ye ko dɔ ta ye duloki fitinin ye. N'i ye différence dɔɔni ye aw ni ɲɔgɔn cɛ, aw ka naamu fini bɔra jamana min kan, o tɛ kelen ye. Dɔ ta dilanna Misira jamana kan, n'o ye hantosh, dɔ ta bɛ bɔ Sinuwa jamana kan, dɔ ta yɛrɛ bɛ bɔ Japon, dɔ ta bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ. Fo n'a kɛra o ye, n'o tɛ a bɛɛ ye jɛman, a bɛɛ naamu fini, cɛ bɛɛ ka fini doncogo ye kelen ye. I tɛ kɛnɛ filanan ye kɛnɛ min na, o ye arafa kɛnɛ ye. Ni Ala ye nafolo d'i ma, e b'i ka nafolo fusaya nin yɔrɔ taali ma ni fɛn jumɛn ye? Wa maa min yɛrɛ ye, o bɛ duwawu min fana kɛ, Alahu taala ko k'u ka duwawu bɛɛ bɛ jaabi. A bɛ tantan kɔrɔla la, a b'a Ala wele, an b'a jigi nin waati la sisan sisan, ninnu ɲɛ gannen don Ala kofɔ ani Ala wele de la. Wa u taatɔ la, maa caman ye duwawu ɲini u fɛ dɛ. N'aw sera yen, a ka duwawu k'an ye. N'aw sera yen, a ka duwawu kɛ jamana ye. Nin waati bɛ arafa sigibaw walima hijidenw sɔrɔ arafa duwawu de la, u yɛrɛ ye ani maa minnu y'u sara u la, an'u ka denbaya ani jamana. Anw ta bɛ kɛ k'u dɛmɛ de. U b'a ka duwawu min kɛ sisan, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka hinɛ an bɛɛ la, ka duwawu ninnu jaabi an bɛɛ lajɛlen ye. Arafa n'a bonya, a n'a kɔrɔta, a n'a dawula, o kana kɛ sababu ye an ka fɛn dɔ fɛnɛ gulon arafa la mun fɛnɛ tɛ sɔaba ye, mun tɛ tiɲɛ ye dɛ. Kɛrɛnkɛrɛnya la, ni arafa bɛnna juma ma, i bɛ kuma caman mɛn, sen t'a kuma o kɔrɔ dɛ. A ka di hijidenw kɔni kulo la, n'arafa bɛnna juma ma, mankutu dɔw bɛ fɔ, a ka di hijidenw kulo la, mais kuma kɛnɛma tɛ dɔnni donkɛw ka sɛgɛsɛgɛli la. Hadisa dɔ bɛ yen ko don si tɛ yen don min ka fisa ni arafa don ye, kɛrɛnkɛrɛnya la ni arafa bɛnna juma ma, k'o de ka fisa ka tɛmɛ don bɛɛ kan. N'o kɛra ka maa min to hiji la, k'o bɛ bɛn hiji 7 de ma i ka ɲɛnamaya la. Ni arafa bɛnna juma ma, k'a kɛlen bɛ komi i ye hiji 7 kɛ. Hiji 7 kɛbaa ka baraji bɛ di e ma ka sababuya kɛ arafa bɛnna juma ma i bolo. A hadisa bɛ yen, dɔnnikɛla dɔ b'a lakali, mais hadisa ɲɛnamininen don, sen t'a kɔrɔ. A filanan ko Ala kira ko alayhi salatu wasalam, ni arafa bɛnna juma ma k'i to lahala fɛn fɛn na, o bila o don walima o arafa min bɛnna juma ma o san, a k'i sɔrɔ arafa kɛnɛ kan. Mun na? Ni arafa ni juma ye ɲɔgɔn bɛn, o tigilama ka hiji a équivalent bɛ i n'a fɔ ni maa min ye hiji 72 de kɛ. Nin ka di ye, a ka di i tulo la n'a y'i sɔrɔ arafa, mais kuma min don, Ala kira ka kumakan tɛ sallallahu alaihi wasallam. Riwaya wɛrɛ bɛ yen, ale danna 70 ma. A mana k'a fɛn o fɛn ye, Ala kira ka kumakan tɛ alayhi salatu wasalam. Ni hadisaw ma kɛnɛya, yala fusamantiya wɛrɛ bɛ yen ni arafa bɛnna juma ma mun kan k'a lakale wa? O fusamantiya dɔ bɛ yen. O fɔlɔ ye mun ye? O tɛ Ala kira ka kumakan ye. Dɔnnikɛlaw ka jateminɛ don. Arafa ye donba ye, juma fana ye kunɲɔgɔn seli ye. A fɔra ko don min bɛ yen n'a ka fisa ni diɲɛ don bɛɛ ye, arafa b'o sɛmɛni de kɔnɔ. Wa sɛmɛni fana na, don min ka fisa n'a don bɛɛ ye, o ye juma de ye. Arafa ni juma mana bɛn, fo n'a kɛra nin ye, nin ye fusamantiya faralen ye fusamantiya kan. N'a kɛra nin ye, nin bɛ se ka tɛmɛ, nin bɛ se ka pase. Hali ni kira ka kuma kɔni tɛ, an bɛɛ b'a dɔn jateminɛ la nin ye bonya belebeleba ye mun dira arafa ma n'a bɛnna juma ma. A filanan, ala kira y'a fɔli min kɛ sallallahu alaihi wasallam, waati dɔ bɛ juma na, maa fɛn fɛn n'o waati y'i sɔrɔ ala deli la, ko fɔ ala k'i ka ala deli kan minɛ, i b'a ka dugawu min kɛ ko fɔ Alahu taala k'a jaabi, o bɛ juma na. Arafa fɛnɛ an bilara ka ala wele de, k'an ka dugawu caman kɛ. Jumadon fɛnɛ nin waati bɛ yen, a kɛlen bɛ komi dugawu jaabi waati fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni arafa bɛnna juma ma. Juma bɛ yen, a fɔra k'an k'an cɛsiri dugawu la o la, hali n'o ma kɛ arafa don ye, o ye juma bɛɛ ye san kɔnɔ. Arafa fɛnɛ, hali n'a ma bɛn jumadon ma, arafa kɛnɛ o waati bɛɛ ye ala kofɔ ni dugawu de ye. Juma dugawu bɛ yen, arafa fɛnɛ dugawu bɛ yen, o dugawu fila ka ɲɔgɔn bɛn n'i ka laɲini ye ni fusamantiya ye, nin fɛnɛ bɛ yen, siga t'o la, o fɛnɛ bɛ se ka kɛ fila. A sabanan, arafa ni juma mana bɛn, fusamantiya kɛrɛnkɛrɛnnenya la b'a la wa? An b'a fɔ bonya sira fɛ, bonya dɔ bɛ yen, mɛ k'a fɔ ko baraji kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ fɔra ala ka ciden fɛ, o tɛ dɛ. A bonya dɔ ye mun ye? Ala kira yɛrɛ ye hiji kelen min kɛ sallallahu alaihi wasallam, o arafa bɛnna juma de ma. Ala kira ye hiji min kɛ kelen pe don, o arafa o bɛnna juma ma. Ɔ, n'an fana ka arafa bɛnna juma ma, ka maa min to arafa kɛnɛ kan, i bɛ se ka nisɔndiya. Mun na? Parce que an b'a ka mun na dege, a fana hijira san min, a fana hijira, o arafa bɛnna juma de ma. A bɛ se ka kɛ muguri ye, ka kɛ nisɔndiya ye, ka dusukun kɔni namaga, mɛ k'a fɔ i ye fusamantiya wɛrɛ dɔ sɔrɔ a dan ma, ala kira dan ma s'o ma sallallahu alaihi wasallam. A naaninan, jateminɛw don. Arafa mana bɛn juma ma, waati min na juma selilaw b'u ka misiri kɔnɔ ka juma seli, ni maka tɛ walima arafa kɛnɛ tɛ jamana wɛrɛ la, o waati kelen de bɛ hijidenw sɔrɔ tantan kɔrɔ arafa ye, u bɛ zikuru la ni ala ko fɔ ani ayiwa duwawu. O waati fila bɛnna, ninnu bɛ maka waati min n'u bɛ ala wele la, o waati kelen fana bɛ juma seli la, i fana bɛ ala wele de la. Fo n'a kɛra nin fusamantiya fila ye ka ye, e bɛ misiri kɔnɔ waati min na, i ɲɛsinnen bɛ ala de ma, i kɔnsanterelen don ala ko la, o waati kelen maa minnu garijɛgɛ donna hiji la ni arafa ni juma bɛnna, o waati kelen olu fana kɔnsanterelen don u ka tantan kɔrɔ cogo de la, u bɛ ala wele la, u bɛ duwawu la. Fo n'a kɛra o fana ye, n'o tɛ k'a fɔ fusamantiya kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ fɔra ala ka ciden fɛ, o ma y'a la. A dɔ wɛrɛ ye jumɛn ye? Ni arafa bɛnna juma ma, dɔnnikɛla dɔ y'a ye k'a nisɔndiya ka bon ka tɛmɛ juma gansan kan ni arafa tɛ mun kɔnɔ. Mun na? Hadisa dɔ bɛ Bukhari kɔnɔ. Don dɔ, yahudiyakɛ dɔ taara Umar bun Khatabi ma, o y'a sɔrɔ Umaru ye silamɛw ka ɲɛmaa ye radiyallahu anhu. A ko Umaru ma, aya dɔ jiginna aw ka kitabu kɔnɔ, n'a kun jiginna anw yahudiyaw de kan, an kun b'a minɛ k'a kɛ selidon ye. O de kama silamɛw, a ye kuranɛ kalan, a ka kuranɛ dɔn. Ni aya jigin sababuya ye mun ye? Ni suran jigin sababuya ye mun ye? A ni aya nin kun jumɛn b'a la? N'o tɛ kuma dɔ la, diinɛ wɛrɛ mɔgɔw ni n'u tora ka taga débat la, u b'i kɔ da dɛnɛ na dɛ. U b'an ka kitabu nin dɔn dɛ. Yahudiya de nalen filɛ Umaru ma radiyallahu anhu, a ko aya dɔ b'aw ka kitabu kɔnɔ, n'a kun jiginna anw yahudiya jama de kan, k'a don kun tɛ tɛmɛ ten, an b'a minɛ k'a kɛ seli ye. A gosira maa min na, o b'a ka diinɛ dɔn, n'o ye Umar bin Khatabi radiyallahu anhu. Umaru ko, i kan bɛ aya min ma, ne b'a dɔn. A jiginna don min, n b'a dɔn. A jiginna yɔrɔ min, n b'a dɔn. A jiginna mun fɛnɛ kan, n b'o fɛnɛ dɔn. A ko, e kan bɛ aya min ma, ala y'a fɔli min kɛ, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam diina, o aya tɛ wa? Yahudiyakɛ ko k'o don. A bamanankanama kɔrɔ de ye, ala ko ko bi don, a jiginna ala kira kan de sallallahu alaihi wasallam, ko bi don ni ala ye diinɛ dafa. Wa n ye nɔɔrɔ dafa i dusukun na, wa n jɛnna aw ka diinɛ min appliquer fo ka taa se diɲɛ wuli ma, k'o ye silamɛya diinɛ de. Nin jiginna ala kira kan nin don k'a to arafa de fɛnɛ. Umaru ko nin aya tɛ wa? Ko awɔ. Wa a jiginna don min fɛnɛ n'an b'a dɔn, a kɛra jumadon. A jiginna mun kan ala kira don alayhi salatu wasalam, wa a jiginna yɔrɔ min, o kɛra ka ala kira to arafa de fɛnɛ. Umar bin Khattabi ye yahudiya kɛ ka question réponse d'a ma simplement, gɛlɛya si ma y'a la. Nka o kɔrɔ de ni arafa ni juma bɛnna, an fana k'a minɛ k'a kɛ seli ye wa? A kɔrɔ t'o ye dɛ. Olu de y'a yira ko n'a kun jiginna olu kan, olu de kun b'a k'a ye. A n'an k'a k'a ye kelen tɛ dɛ. Juma ye an ka kunɲɔgɔn seli ye kaban, arafa ye donba ye, donba farala donba kan, mɛ seliw fana jate dɔnnen don silamɛya kɔnɔ. A bonya dɔ ye mun ye? O tɛ jumako dama ye dɛ. Arafa ni wulada sera lansara o waati ninnu ka taa tilebi yanfan na, dɔnnikɛla fan caman bɛ mun kan, ala ka ciden y'a fɔli min kɛ ko ala ko a bɛ waso mɛlɛkɛw la ni an ye, ko waati de ye ala kuma waati ye mɛlɛkɛw fɛ. O waati kelen de fana ye ala ka hinɛ jigin waati ye arafa dunkew fana kan. A b'a yira k'a fɔ hali n'a ma kɛ juma ye, hali n'o y'a sɔrɔ arafa ma bɛn juma ma, arafa tilebin yanfan waati a ka duwawu caya kuma. Minnu delila ka taga hiji la, u bɛ nin waati kalama kosɛbɛ, tantankɔrɔla la, ani minnu bɛ bɔ ka taga kɛnɛ ma, ani minnu yɛrɛ ye doni dɔ da u yɛrɛ kunna k'a sɔrɔ ala dɔnni tɛ, n'o de ye ka taga yɛlɛ kulu sanfɛ, parce que a bɛ dɔw ɲɛna arafa kulu, n'i ma yɛlɛ a sanfɛ ala tulo t'e la, n'i ma taa kulu kɛrɛfɛ ala ɲɛ t'e la. O dɔw bɛ taga tile min dun bɛ bɔ maka a ka farin ka tɛmɛ an ta kan, i b'a dɔw ye kabini sɔgɔma o bɛ kulu sanfɛ fo ka tile bin. O kɔrɔ tɛ k'u ka baraji cayara ka tɛmɛ minnu bɛ tantan kɔrɔ, o ka baraji man ca n'a ye dɛ. N'i ye ala wele caya ka tɛmɛ tantankɔrɔmaw ta kan, i ka ala wele o jaabi walima o baraji bɛ caya n'a ye. Mɛ k'a fɔ kulu sanfɛla fusamantiya dɔ de b'o la ka tɛmɛ dugumala kan, ala kira m'o fɔ maa si ye. A jɔra yɔrɔ min arafa, a y'a bɛɛ yira. A ko ne jɔra yan, mɛ arafa fan bɛɛ ye jɔyɔrɔ ye. Waqaftu hahuna wa arafa kulluha mawqif. N jɔra yan, wa arafa yɔrɔ bɛɛ fana ye jɔyɔrɔ ye. Ala kira jɔra yɔrɔ min, hali n'i m'o sɔrɔ, dan dɔ de bɛ arafa la, n'i jɔra yen dɔrɔn i jɔra arafa kɛnɛ kan. Kuma dɔ la, ni an ye ninnu bonyaw da ɲɔgɔn kan ka bɛn ni arafa ye, an jo b'a la. Mɛ n'an ko an bɛ baara kɛ ni hadisa ye ko ni arafa bɛnna juma ma, i bɛ hiji 70 baraji sɔrɔ, walima hiji 70, walima 72, dɔnni dunkew minnu bɛ hadisa sɛgɛsɛgɛ, a ɲɛmaa ye muhamad nasiridini albani, a ko hadisa nin ye dɔyifu ye. Dɔw yɛrɛ y'a kɛ munkari ye, dɔw yɛrɛ y'a kɛ hadisa mawudu yɛrɛ ye, kɔrɔ kuma min tigɛra ka da ala ka ciden na sallallahu alaihi wasallam ka sɔrɔ sen t'a kɔrɔ. Allahumma rabbi, an bɛ don belebele de la, an b'a ɲini ala fɛ, ala ka hinɛ an na, k'an ka batow bɛɛ minɛ a kɔnɔ. Ala ka hinɛ an na, an ka haminanko fitinin na kumaba, ale ala de b'a dɔn ka tɛmɛ an bɛɛ kan. Ala k'a bɛɛ lajɛlen yara. Aqulu ma qultu wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu kana lil awwabina ghafura. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، an bɛ Alahu taala fo, an b'a waleɲuman dɔn ka barikada. Kisi ani nɛɛma caman ko ɲini masaba Ala fɛ, a k'o kɛ jɔnw na fisamanti ka jɔn min ka d'a ye ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan, n'a ɲɔgɔn ma dan, ɲɔgɔn tɛna dan tuguni, n'o de ye Abal Kasimi ye Muhamadul Bashir sallallahu alaihi wasallam. An baden alisilamɛw, kuma dɔ la ni arafa fɔra, maa caman hakili bɛ taga maa minnu bɛ yen ko ala ye chance di u ma u ka se arafa. A ma dan o dɔrɔn ma dɛ. Maa dɔ bɛ se ka baraji sɔrɔ arafa ka sɔrɔ e yɛrɛ sen tɛ arafa kɛnɛ kan, parce que hiji se a ma di bɛɛ ma. A wari bɛ se ka sɔrɔ dɔ kunna, mɛ a kɛnɛya tɛ dɔ bolo. A kɛnɛya bɛ dɔ la, mɛ a nafolo t'a tigi bolo. O de kama maa dɔw bɛ yen, i taatɔ la, u bɛ na wari dɔ d'i ma: karisa, nin minɛ, n'i sera arafa, i ka ji san, i ka di hijidenw ma. Ale bi yan, mɛ hijiden fɛn fɛn b'a ka ji min, o b'a ka baraji sɔrɔ. A y'a lajɛ, afirikɛnw yɛrɛ kan ka waso cogo dɔ la. Arafa dugukolo tɛ yiri, a tɛ yiri fɛ quoi. Yiri kɔrɔbaya man di Arafa dugukolo sanfɛ. San min na an ka farafin jamana dɔ, n'o ye Laginɛ y'an kɛrɛfɛ, a président Ahmadu Seku Ture n'a hijira, a y'a sɔrɔ Arafa désert lama, yiri tɛ yen, a yiri tɛ yen, yɔrɔ bɛɛ ye tile ye, hali k'i kun don suma kɔrɔ a tɛ yen. A seginnen, a ye ci bila yen masakɛ ma: est ce que a bɛ bɛn aw ma wa an ka yiri turu yen? O ko yiri tɛ sɔn an ka dugukolo la koyi. A ko yiri dɔ b'an fɛ Afiriki yan, n'an y'a bila ka taa, n'a y'a essayer, a bɛ sɔn. U k'a ma k'a y'a bila ka na. O yiri de taara. N'i taara, i b'o maliyirinijuw caman ye yen. An b'a fɔ yiri min ma yan ko maliyirini. N m'a fɔ n ka Arafa yiri bɛɛ ye o ka o yiri ye dɛ, yiri kura wɛrɛw nana, nka maakɔrɔ fɛn fɛn taara, o b'a yiriju ninnu dɔw yɔrɔ dɔn. A y'i to yen Afiriki k'o yiri bila ka taa o ka turu yen. Ɔ, maa hakɛ min bɛ sigi o yiri suma na, ale bɛ caman sɔrɔ baraji la. Maa man kan tɛ ka jɔ baara ɲuman na. I bɛ baara ɲuman kɛ kuma dɔ la, a kɛ waati i ta jate fɛnba tɛ, mɛ hali sali a baraji bɛ suuru i ka i ka kaburu kɔnɔna na. E min ma taa Arafa, Ala ka ciden ye bɔda dɔ di fɛnɛ ma, sallallahu alaihi wasallam. O bɔda fɔlɔ ye mun ye? Arafa don y'i ka sun ni dɔrɔrɔ gɛlɛn t'i la, ni dɔrɔrɔ gɛlɛn tɛ yen. Arafa dugu ka jɛ ka sɔrɔ i bɛ sun. Ni sunna Arafa don, san 2 jurumu yafa. San min n'a tɛmɛna, i ye jurumu mun kɛ o kɔnɔ, o bɛ yafa. I bɛ san min fɛnɛ na, ko Ala b'o fɛnɛ jurumu yafa. Bonisi jumɛn bɛ yen mun ka bon ka tɛmɛ nin kan? San 2 o jurumu yafa, Ala b'o de ma don kelen sunni na. Alors que minnu bɛ Arafa kɛnɛ yɛrɛ kan, olu tɛ sun. Mais e min ma taga, sariya ye sira de ma k'a fɔ k'e ka sun. A filanan, Arafa don, a ye duwawu caya aw yɛrɛ ye. O bɛɛ kɔrɔ tɛ ko minnu bɛ Arafa dɛ, hali e min bɛ yan, duwawu caman kɛ dɛ. Arafa tile bɔli yann'a ka bin, duwawu caman k'i yɛrɛ ye. Abudulayi bun Amuru bun Las a ka hadisa bɛ yen, Ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam ko duwawu min ka fisa ni duwawu bɛɛ ye, k'o ye Arafa don duwawu de ye. Wa kuma min ka fisa ni kuma bɛɛ ye, k'ale Ala kira ye mun fɔ ani nabi ɲuman minnu tɛmɛna ka kɔn ale ɲɛ, k'o de ka fisa n'a bɛɛ ye Arafa don, n'o de ye la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Arafa tile bɛɛ kɔnɔ, i bɛ se ka nin caman kɛ dɛ. I b'i ka moto sanfɛ nin kuma fɔ, i bɛ mobili kɔnɔ nin fɔ, i b'i ka magasin kɔnɔ a fɔ, e yɛrɛ ma taa baarakɛyɔrɔ la, i b'i ka salon kɔnɔna la a caman fɔ. Arafa don, ko zikuru si tɛ yen mun bɛ nin zikuru ɲɛ. Wa i ka duwawu camanba k'i yɛrɛ ye, kɛrɛnkɛrɛnya la ni sun bɛ tigɛ waati min na, i ka duwawu camanba k'i yɛrɛ ye. Kuma dɔ la, i bɛ se ka baraji dɔ fɛnɛ sɔrɔ i ma sun. I ka dɔrɔrɔ y'o yira, n'o ye bana min b'i la, i ma se ka sun, mɛ Ala ye nɔgɔya kɛ ye. I fana k'i jija o suntigɛ, i ka se k'o labɛn. Maa minnu sunna, i ka d'u ma. So kɔnɔna na, jɔnw sunna, u ka sun tigɛ Ala kama. Misiri yɛrɛ kɔnɔ, i y'a labɛn, i nana ni suntigɛ ye, i ka surun misiri min yɛrɛ la, a labɛn. Maa minnu sunna Arafa don, a ka d'an ye a ka nin min, fɛnba tɛ yɛrɛ. Tamaro san i ka taa, kangaliba wuli, liptɔnji dɔ wuli ka taa. N'a fɔra ka suntigɛ labɛn, i hakili bɛ taa belebele mun na, o tɛ. I se hakɛ ye mun ye, o ɲini, i ka taa n'a ye misiri la, mɔgɔw ka suntigɛ n'a ye. Anw de ye suntigɛ maɲɔgɔlɔn caya. O tɛ kira ka waati, sun tun tɛ tigɛ dɔwɛrɛ la, tamaro. An y'o ye hadisa la ko Ala kira tun bɛ sun tigɛ rutabu de la, tamaro, tamaro, ayiwa, sinɛsinɛlamani ni basilamani ni zonnamani mun ma kɔgɔ, Ala kira tun bɛ sun tigɛ o de la. N'a m'o sɔrɔ, a bɛ tamaro ɲimi. N'a jara de, arabukan na a bɛ f'a ma ko tamaro, Ala kira bɛ sɔrɔ k'o ɲimi. N'a m'o fana sɔrɔ, k'a bɛ ji dakurunya damadɔ ta, kira ka suntigɛ banna. Mɛ ka fan bɛɛ kɛ dumuni ye, k'a bɛɛ kɛ minfɛn ye, n'a bɛɛ bɛ dun, baasi t'a la dɛ, mɛ n'a bɛɛ tɛ dun, tiɲɛni don dɛ. Kana sɔn o ma dɛ. Suntigɛ tɛ ko ba ye fo ni e yɛrɛ y'a kɛ belebele min ye ka da i yɛrɛ kan. Nin ye fitinin ye caman na. Arafa don, nin ye duwawu jaabi don belebeleba ye. An b'a ɲini masaba Ala fɛ, maa minnu ma hiji fɔlɔ u ka ɲɛnamaya kɔnɔ, an b'a ɲini Ala fɛ yanni saya cɛ, u ɲɛ ka taa da Maka kan, u ka alikaba ye, u ka jɔ Arafa kɛnɛ kan. Ala k'a kan n'o bɛɛ lajɛlen ye. Arafa nana ka haminanko min to an na, Ala de b'a dɔn. Ala k'an bɛɛ ka haminanko wuli. Ala ka yafa an ka jurumuw ma. Ala k'an gɛrɛ ale Ala yɛrɛ la kiyama don. Ala k'an kɛ jannatul firdausu donbaa ye. Kira ka alikawusara kɔji, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an ka jifilen y'a la. Gɛlɛya bɛ maa fɛn fɛn kan i ka denbaya kɔnɔ, Ala de y'a wulibaa ye, Ala ka gɛlɛya wuli. Maa min ka gɛlɛya ye suguko ye, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka garijɛgɛ ɲuman d'i ma. An ka denmisɛn minnu bɛ yen k'u ye examen kɛ nin waati, n'o ye baki ye, n'o ye dɛfu ye, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka jaabi ɲuman d'an n'u ma. Minnu fana ye examen wɛrɛw kɛ, examen ka ca, BT bɛ yen, CP bɛ yen, nin caman bɛ yen, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka jaabi ɲuman d'an n'aw bɛɛ ma. Universitaires fana bɛ yen, an b'a ɲini Ala fɛ, u ka examen minnu bɛ sira la ka na, u ye minnu kɛ, Ala ka jaabiw nɔgɔya. An balima minnu bɛ tunga na, an b'a dɔn tunga man gɛlɛn. Bi ye arafa don ye, duwawu camanba kɛba don don. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka tunga diya tungaramakɛw la. Bana bɛ minnu na ye, Ala ka kɛnɛya d'u ma. Minnu yɛrɛ mɛnna, u dɛsɛlen bɛ ka na, Ala ka sababu ɲuman d'u ma, u bɛ se ka na cogo min. Maa min bɛ yen k'a fɔ k'i tɔɔrɔlen don i ka denbaya mara cogo la, Ala ka mara cogo ɲuman d'an bɛɛ ma. Maa min bɛ yen k'a fɔ k'i denw murutilen bɛ ka bɔ i ka kumakan na, Ala k'i denw k'i sago ye Alahu taala yɛrɛ ka sira kan. Ala kana sɛtɛnɛ se an na, Ala kana sɛtɛnɛ se an na, Ala kana sɛtɛnɛ se an na fo k'an mabɔ Ala la. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an kisi ka bɔ o ma. Arafa ɲɔgɔn caman bɛ Ala bolo, Ala ka don an garijɛgɛ la, Ala ka don an garijɛgɛ la. An b'a ɲini Ala fɛ, seliba fana kɛli, Alahu taala ka nɔgɔya an ma, Ala ka musakaw nɔgɔya an ma. Maa minnu ma lahiya sɔrɔ fɔlɔ, a ka gɛlɛn e de ma, mais a ka nɔgɔ Ala ma. Yanni dugu ka jɛ, Ala k'i ka lahiya ko nɔgɔya. Alahu taala ka sababu d'i ma, i bɛ se ka lahiya sɔrɔ cogo min, i yɛrɛ fana bɛ se k'i ka jeli bɔn. Minnu y'a sɔrɔ, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka lahiyaw kɛ lahiya minɛlen ye. Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye, Ala k'an bɛɛ lajɛlen sabati. N'an bɛ bɔ diɲɛ nin na don min, a ka sɔrɔ an ni masaba Ala ka di. An ka kuma laban, Ala ka hinɛ an na ka la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam k'o don an bɛɛ lajɛlen da. Wa ma dhalika alallahi bi aziz. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala abdika wa nabiyyika Muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati ma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.